بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى. أعوذ بالله بسم الله والحمد لله القائل في محكم تنزيله وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. alhamdulillahi rabbil alamin. Ami ala fo ka ala waliɲuman dɔn ka ala barikada. Allahu ta'ala min ko a ka gafe sanuma kɔnɔ ko foyi tɛ adamaden ye i ye min kɛ kɔ, wa mɛn o mɛn adamaden ka kɛta a bɛna sara a la, a bɛna ye, a bɛna k'a tigɛ. An bɛ kisi ni nɛɛma ɲini ala in fɛ ka kɛ alakira Muhammad kan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a n'a so dingew a n'a ka sahaba ɲumanw ani nɔfɛtugubaga ɲuman bɛɛ lajɛlen. Ala kɛ ne n'aw ye o kulu sanuma in cɛ la. An bɔra an b'aw bɛɛ don kira mantoya la k'aw fo ka waliɲuman dɔn. Ala ka hinɛ n'a ka kisi n'a ka barika, ala ko jidi ne n'aw kelen kelen n'a bɛɛ lajɛlen kan. Ma dubatul Qur'an, aw ma fili kuranɛ kunna, an bi o de sanfɛ sanga ni sanga ka bɔ ka kuranɛ suran dɔ ta ka ɲɔgɔn masala ka baro kɛ o kan. Kuranɛ sura in ka walawalali kɛ aw ye a kɔrɔ la, aya hakɛ minnu n'a lakafulen no ka bɔ o la, a jiginna kuma min na ani a jigin yɔrɔw. An da bɛ se ninnu bɛɛ lajɛlen ma sigi kɔnɔna na. O hukumu kɔnɔna na bi duwakun tɛmɛnen kuranɛ sura min tun bɛ an bolo, an bɛna o de dafa inshallah, n'o ye suratu najmi. An ye a ta ka na bila aya 26 yɔrɔ, an bɛna wuli bi 27 la ni ka taa bila 42 yɔrɔ la inshallah. An bɛ jɛ ka kalan ɲɔgɔn fɛ suratu najmi ka daminɛ 27 la. Fɛn min mana sɔrɔ a kɔrɔ la an bɛ sɔrɔ ka don o kɔnɔ inshallah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة لا يسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عن من تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أسعوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأقدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى. صدق الله العلي العظيم. نندي سورة النجم نفو أورا كاي سانچو يامينا قرآن سورة بدرو أن سبناندو wa tafsir kelaw ya yira ka fo maqiya sura ya jigina ala kira kan ka to magan sigila o kuma na fe niya harfu bela jelen ta ka fara nyonga o be harfu bakele ani kemenani ani duruma alfun wa arba'umiya wa kamsa ahrufin kalma bela jelen farale nyonga o kalma keme saba ani biore salasomiya wa situna kalma
mana fa aya rabbela jele isnatani wasituna aya bi woro ani fla sigida temene anye adamne aya folo la kana bla mugani woro bi amina wili mugani wolon fla ninga na bla bi nani ani fla ala e dua kun wera irana ana ato no fetugo soro o fenena insha Allah okmana fa Allah subhanahu wa ta'ala ayi kali kabi suran damne na ina fo sigida temene aya e chuko me ayi kali najmuna no ye dolo era mana mina ni atunna iza hawa okmana fe kalli jabi anonol bela jelendi kana do ala kirabaka sana yelen konnana abora chugo mina ka jibrila ye fogata se hadratu ilahiyya ma daba ma era senkoro Allah ta'ala e kabako munu irala o bela jelen forawye Allah sallallahu kana kuma anye ikado nga fo boli munu be maganga o bolo o do arabu bolo no bala ko lu bato anana o luka kuna fono bela jelen dia amma okuma na fe ani mo munu fenanye bolu ke chemaw ye okuma na fe kam meleke o ko lu ya ala tawye o lu ye musomaw ye Allah ta'ala dana na se ni kuna fono bela jelema okuma na fe bi amina wili o korofon no fe tugu de ka meleke o ka kuna foni munu ye meleke o jate ka fo ko lu ye muso de ala ka mara konnana okuma na fe korofo bina wili halsa okuma inde ka ala ko innal ladzina ikado mogo munu la yu'minuna bil akhirah no lutilla harak tigiya ka fo sara bina ke fese bina ke innal ladzina ikado mogo munu la yu'minuna bil akhirah no madalla haraduna la ala ko alkalna yusamuna al malaikata ulu debe meleka wele tasmiyatal unsa ka fo ko musodo ko banatullah la yaz'umuna annahum inas ulu de ba amerika fo ko meleka ye muso de ye wa annahum banatullah ko Allah ta'ala de musodo ala ko wa ma lahum bihi min ilmin ko uyene kuma info wallahi kasra hal dunya tu bolala kuna foni jele fu tu bolala la ilma lahum bima yaquluna aslan don kisekelen tula wala ka kuma mi era fo dangania fo itala kunve kuma doro ka fo doro ajara anni kunye ko kuma yode in yatabiyuna illa zanna ku tala ka tufoy ko fo nyajigi bimana ma yatabiyuna fi hadhihi al-aqwali batila illa zunun wal awham utala ka tufoy ko kan kuma kaina fo jigiya ani mirlan wolo ka fodro an era kon bolo pedat malaka nuye musode wolu ya ala de musoyi ala ko utika tufoy ko fo nyajigi wa inna zanna ko nyajigi dum flani la yughni min haqqi shay'a alati foy nyachiala nya jigi tise ka ke chienye wa tise ka chien place yada ta tise ka chien joyoro fenenta wa inna zanna la yujdi shay'an wa la yakum abadan maqam al-haqq nya jigi tise ka jo chien joyoro la farid muhammad yake onki kodo an man kabo mogo matawalla an zikrina mami kodo kabo ne Allah ta'ala kusmali manno ye mushrikun nuyi Allah farid ya muhammad yake kodo an haula al-mushrikin kaboni flan kafo numa lazin flan kafo munu istan kafu an iman wal qur'an munu yarabbunya kabo limaniyama ani qur'ane minalima muhammad ikodo kabo ni fitringale numa walam yurid umadora nyini illa al hayat ad dunya funa kara jiyan nyina maya yeda mugo munu ka nyini tamma ke dore jiyan latige nyina maya ko muhammad ikodo kabo ulutigila mugo masabla jiyan nyina maya dunya zail jien yarabe ban janko annema okmana fe zalika mablaguhum min al-ilmi ala ko yuga doni danoro de koy nunga doni beje ubolo ko jien de ya be ulu yara kon bolo dro nan zara bana jien muso bafuri annavolo chama kafoli nyoka afamaya ayera bonye anni dungo ke ulu bolo ko ni ne ya be ulu ka doni era konna na doro luma foye jeen ko fetuno ulu kon bolo foyte jeen san fetuno wa jeen wullen ko fe jeen bane ko fe foyte saya ko fe foyte tukuni zalika nihayatu ilmuhum wade yu ka doni danro wa ghayat idrakihim anu ka famu ngol lamiri adanro yode an asaru dunya ala al-akhirah wade kama wejien fasamanchiya la harakan inna rabbaka muhammad ikadom imma huwa a'lam alade bidunya biman mughla dalla an sabilihi mami fillen no kabo chien siraka wa huwa a'lam wa ala de bidunya like biman mughla ihtada muwami ni akandale fenando okoro filibanchi ani makandale ko muhammad afuye ko ala dorane bodo ko muhammad ke gawai o ala yujabi wala ko muhammad te gawai de o ko ma bolo muhammad e gawai muhammad yera fenen bola we gawai ala ko mana fa ko ke to tansa
awla maa min ye filibanci ani maa min kandalen do maa min ɲɛ yɛlɛnnen do ani maa min ɲɛ tugulen do civilisation bɛ maa min na ani min ti ko yɛrɛ kalama ko ala de bɛ aw la maa civiliselen do ala de bɛ aw la maa kandalen do walillahi ma ko fɛn bɛɛ ye ala ta ye fi samawati min bɛ kabakolo la wa ma ani fɛn o fɛn fil ardi n'i y'o ye dugukolo sanfɛ i mana fɛn o fɛn kibaru mɛn k'o bɛ kabakolo kɔnɔ danfɛn na ɲinama la walima masirimafɛn na k'a bɛɛ ye ala ta ye wa dugukolo fɛnɛ bɛ ten liyajziya allazina ala ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ mun kama yalasa a kɛ sarali kɛ mɔgɔw ye asa'u bima amilu mɔgɔ minnu ye baara jugu kɛ yalasa a k'olu sara liyajziya allazina asa'u ko ala ye nin bɛɛ dabɔ mun kama yalasa a kɛ jugumangɛlaw sara bima ni fɛn ye amilu u ye min baara wa yajziya allazina a ka tila ka mɔgɔw fɛnɛ sara ahsanu minnu ye ɲuman kɛ bil husna ni ɲuman ye ɲuman sara ye ɲuman ye juguman sara ye juguman ye ŋaniya jugu sara bɛ a yɛrɛ bolo bamananw ko ten o ma ala ko a ye nin diɲɛlatigɛ ni lahara ko in bila ye min yɛrɛ kama dɛ k'a kun ye mun ye o yalasa ale ala kɛ sarali kɛ ni min ye ɲuman kɛ yan k'o sara lahara ɲuman na ni minnu fana ye juguman kɛ diɲɛ in kɔnɔ yan k'olu sara lahara juguman na ni minnu fana ye ɲuman kɛ diɲɛ kɔnɔ yan k'olu sara lahara ɲuman na faamu cogo ɲuman Allahu ta'ala k'o d'a ma allazina yastanibuna kaba'ira al-ismi ala ko siga kɔni tɛ min na mɔgɔ minnu y'u yɔrɔ ma janya jurumu kumabaw la jurumu kumabaw i n'a fɔ fila fara ala kan o ye jurumu belebeleba ye mɔgɔ faga o ye jurumu belebeleba ye yatimɛdenw ka nafolo dunni o ye jurumu belebeleba ye kabayira jurumu bɛ kitabutigiw b'a jate fo 70 ani kɔ k'i tugu ka nkalon da mɔgɔ la suyɛnni nin bɛɛ ye kabayira jurumu ye o kumana bɛ kuranɛ ko mɔgɔ minnu y'u yɔrɔ ma janya jurumu kumaba ninnu na wal fawahisha ka tila k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ tiɲɛnikow fɛnɛ na fawahisha yan o ye jɛnɛya walima i fa ye muso min furu i fa salen kɔ k'o muso in ta walima i fa ye muso min furu nka a y'a furu sa e k'a dɔn tigitigi k'i fa ye nin furu ka tila k'o ta o bɛɛ bɛ wele ko fahisha jɛnɛya ye fahisha ye i fa ka musow ka tila ka a fɔ k'i b'o dɔ furu o fɛnɛ ye fahisha ye kuranɛ de bɛ kuranɛ walawala an ye suratu Isra'i b'a fɔ an ye fahisha kɔrɔ la ko wala takrabu zina innahu kana fahisha aw kana gɛrɛ jɛnɛya la k'o bɛ wele ko fahisha o ye tiɲɛni suratu Isra'i aya 30 ani aya 2 suratu Nisa'i fɛnɛ aya 22 ala b'a fɔ wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf k'aw faw ye muso minnu furu ka kɔrɔ aw kana fɔ k'aw b'olu furu dɛ fo ni yani ka aya in na minnu ta kɛra ka tɛmɛ fo n'a bɔra olu la dɛ innahu kana fahisha ko famuso ta kɔni o kɛra fahisha ye o ko cɛjugu da ye wa maktan o ye tigɛna ye o ye funu ye Allahu ta'ala bolo wa sa'a sabila wa i k'a dɔn taayɔrɔ juguden fɛnɛ dan don ala k'an kisi a ma ko kumana fɛ maa minnu y'u yɔrɔ ma jɛya kabayira jurumuw na ani jɛnɛyaw illa lamama ko nka fo n'a kɛra jurumu misɛnninw ye y'a ye illa lamama bi mana illa ma kalla wa saghura min az-zunub fo n'a kɛra jurumu fitinininiw ye kuranɛ suran wala suratu Nisa'i la ala b'a fɔ an ye in tajtanibu kaba'ira ma tunhawna anhu ko n'a y'a yɔrɔ ma jɛya kumaba ninnu na nukaffir ankum sayi'atikum k'an bi misɛnmaninw yafa aw ye lamama de ye sɔga'ir fitiniw ala ko ni maa min yɔrɔ ma jɛya kumabaw la k'i yɔrɔ ma jɛya ka bɔ a tɔgɔ ye de fawahisha fɛnɛ na a ye jɛnɛya ta a tɔgɔ yɛrɛ de ma o kɔrɔ o ye fɛnɛ kumaba qualité dɔ ye ko mɔgɔ min sera k'i yɔrɔ ma jɛya olu bɛɛ la fo n'a kɛra jurumu fitininw ye jumɛn ye i tɛmɛntɔ i ka jinɔgɔ serila maa dɔ kan i m'a dabɔ a kama walima i sigilen bɛ yɔrɔ dɔ la u ye maa dɔ kɔrɔfɔ e dun nanen bɛ i ka mago de la se t'i ye ka wuli ka bɔ yen o kɔrɔfɔlikan min bɛ don e tulo la olu ye lamamaw de ye e seko foyi ti o la o n'a ɲɔgɔnnaw de bɛ wele ko jurumu misɛnmaninw tɛrɛndɛ jurumu ala ko olu minnu filɛ inna rabbaka wasi'ul maghfira k'ale Allahu ta'ala ka yafa fɛrɛlen don o tigilamɔgɔ ye huwa ta'ala ghaffaru dhunubi sattarul uyub yaghfir liman yasha o kumana fɛ maa o maa n'i kɔni tuubira ko ale Allahu ta'ala ye yafabaga ye o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka i sutura fɛnɛ i ka jurumu na huwa a'lam ala de bɛ dɔnniya biman huwa alam bikum ala de bɛ aw dɔn iz ansha'akum kabi a y'aw sindi kumana min na minal ardi ka bɔ dugumakolo la
ko ala bɛ adamadenw dɔ kabi a y'aw fa adama sindi waati min ka bɔ dugumakolo la wa iz antum ani tumana min na aw tigitigi ajinnatun aw ye kɔnɔnadenw ye aw baw dɛbɛ la fi butuni ummahatikum aw baw kɔnɔbara la wa iz antum ajinna ani tumana min na aw bi dɛbɛw la fi butuni ummahatikum aw baw denso la walima aw baw kɔnɔbara la ala ko ale bi aw dɔn adamadenw kabi a b'aw sindi tumana min na ka bɔ bɔgɔ la adamaden fɔlɔ bɔra bɔgɔ la n'o ye an fa adama ye o kuma an fa adama kɔfɛ a sɔrɔla k'an tɔw bɛɛ lajɛlen sindi sa ka bɔ a bɛ hakɛ to cɛ ni muso fɛ da la an bɛ sindi ka bɔ o kɔnɔna na k'an mara baw denso la a y'o de fɔ a ko a b'aw dɔn fɛnɛ wa iz antum ajinna tumana min na aw bi dɛbɛw la fi butuni ummahatikum aw baw kɔnɔbara la ajinna ye janinu ye ni den bi denso kɔnɔna na tumana min na o tumana fɛ a bɛ fɔ de ma ko ajinna bamanankan mɛnna o bɛ se k'a fɔ cogo wɛrɛ la min tɛ anw ta ɲɛfaamu cogo ɲuman ala k'a d'an ma fala tuzaku anfusakum kuranɛ ko aw kana aw yɛrɛ jɛya ala bɛ aw dɔn kojugu kabi aw ma bange ala bɛ aw dɔn kana fɔ mɔgɔw ye k'e de ka sanu kana fɔ mɔgɔw ye k'e de ye nin la ala ko kan'i yɛrɛ fɔ ko ale ala y'i dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan kabi i mana fɔlɔ huwa alam wa ale ala de bi dɔnniyali kɛ bi ma ni mɔgɔ la i ta ka maa min sirannen don ala ɲɛ a ka walew kɔnɔna na i b'a la ka wale min kɛ i b'a la ka wuli ka jɔ min kɛ i b'a la ka cɛsiri min kɛ i b'a la ka min bɔ ka di mɔgɔw ma ni ala ɲɛsiranya b'a la walima ni ala ɲɛsiranya t'a la huwa alam bi man ittaka k'ale ala de bɛ ala ɲɛsiranya jɔn dɔn o kumana fɛ alahu ta'ala tilalew la a nana a ko afaraita allazi tawalla a ko e ma mɔgɔ ye muhamadi maa min y'a kɔ di wa ni sura in jiginna cɛ la tafsirikɛlaw ko walidu bun mughayirata de don walidu bun mughayira ala kira ka sigiyɔrɔ la mɔgɔw tun bɛna ka ala kira ka wajulukaw ni a ka bilasiralikaw lamɛn o kumana fɛ o sen fɛ cɛ dɔ tun bɛ yen ale tun b'a fɛ ka tubi wajulukan in nɔ bila a la a tun b'a fɛ ka don diinɛ na o kumana fɛ walidu y'a ye min kɛ k'a fɔ cɛ in wajulukan b'a fɛ ka nɔ bila a la walidu bun mughayira ale dun tɛ kira fɛ a ye cɛ in wele ko ye kana don nin ka diinɛ na nin ka diinɛ to yen min n'i sɔn min na hɛrɛ k'i ye diɲɛ kɔnɔ yan min b'i kari ka bɔ nin ka diinɛ donni kɔ o kumana fɛ cɛ sɔnna cɛ sɔnnen a ko a bɛ min di cɛ ma kɔfɛ a ye dɔ di a ma sɔn ka dɔ wɛrɛ di o kumana fɛ kɔni kuranɛ sura in jiginna ka o ko in de ɲɛfɔ walidu bun mughayirata ani a ye min bali ka bɔ diinɛ donni ma kan ala ko a faraita allazi muhamadu ma mɔgɔ ye wa tawalla mɔgɔ min y'i kɔ di ka bɔ limaniya ma akbirni ya muhammad an hadha al-fajir al-asim allazi arada an al-iman wattaba hawa muhammadu kunnafoni e ma mɔgɔ ye mɔgɔ min y'i kɔ don ka bɔ limaniya ma ka tugu ani dungɔ kɔ jurumuntɔba in e ma ye wa ata qalilan a ye layidu di min ma a ye dɔɔnin d'o ma wa aqda a tilala k'a tɔ bila kun wa ata qalilan wa aqda wa ata li sahibihi allazi ayyarahu qalilan min mali al-mashrut thumma bakila al-baqi bɛnkan min bɔra nin cɛ a ye dɔɔnin di wa a tilala k'i itiga kura a tɔ kan a ma a tɔ yɛrɛ di cɛ ma tuguni mujahidu ko k'a jiginna walidu bun mughayirata de ka ko la ala ko a ma a indahu ilmul ghaib ko yalima o gino dogolen de b'a bolo parce que a ko ale bɛ wari in di cɛ ma ale bɛ cɛ kisi ka bɔ diɲɛ fantanya tɔɔrɔ ma wa ko hali ale bɛ se ka don cɛ ni lahara balaw fana cɛ a ka kuma taara se nin fo nin yɔrɔ ala ko a ma a indahu ilmul ghaib ko kumana fɛ gino de b'a bolo ale bolo k'ale ka nafolo dɔɔnin tale ka di nin ma k'o bɛ se ka nin kisi diɲɛ fantanya ma ale bolo ko ale bɛ se ka don nin ko cɛ lahara a indahu ilmul ghaib ala ko kuma gino dogolen de b'a bolo fa huwa yara n'a ɲɛ b'o de la o de kama a bɛ nin naganagakan ninnu fɔ am lam yunabba bima fi suhfi Musa ala ko walima fɛn min nana Musa ka gafe kɔnɔ o bɔ ɲɔgɔn ma fɔ a ye wa am lam yunabba tara kuna ma fɔ nin de bima ni fɛn ye fi suhfi Musa fɛn min bɛ Musa ka gafe la n'o ye Tawurata ye ani fɛn min nana nabi ɲuman tɛmɛnenw ka kuma la wa Ibrahima ani fɛn min nana Ibrahima ka gafe kɔnɔ allazi wafa Ibrahima min ye dafali kɛ a ka dafalenkan bɛɛ lajɛlen na fɛn o fɛn farala Ibrahima ni ala cɛ a y'a bɛɛ dafa wa Ibrahima allazi wafa Ibrahima min a ye kow dafa cidenya min dira ma a y'o dafa ka s'a dan na layidukan minnu farala ni ala cɛ a y'o dafa a ye kalikan minnu ta ala ye ka dafalenkan minnu di ala ma wafa a y'a bɛɛ lajɛlen dafa kuranɛ bɛ o fɔ an ye suratu bakara la wa iz ibtala ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun
fa atammahun ko tumana mina Allah ta'ala Ibrahima la jarabi ni kumakan dɔw ye ko nka kumakan ninnu fa atammahun Ibrahima a y'a bɛɛ dafa tɛku a cogo la Ibrahima ma kɛ layidu tiɲɛna ye o kumana fɛ mun nana Musa ni Ibrahima ka gafe kɔnɔ ni ɲininkali bɛ ka kɛ ko yalima cɛ mɔmɛ wa Ala bɛ n'o de fɔ sisan k'o de Allah taziru waziratun k'o de ye k'a fɔ maa si tɛ ɲun jurumu dɔ la wizra ukra min ye ɲɔgɔnna wɛrɛ ka jurumu ye Allah taziru waziratun k'a fɔ i ti doni jurumu foyi la wizra ukra min ye i ɲɔgɔnna wɛrɛ ka jurumu ye i ɲɔgɔnna wɛrɛ ka doni lahara k'o ti da i kun dɛ maa wɛrɛ ka kɛlen lahara ko a ma fɔ a ye wa Musa ni Ibrahima ka gafe la ko maa wɛrɛ ka doni ti da maa kun lahara i n'a fɔ kuranɛ suran wɛrɛ la suratu Ankabut Ala b'a fɔ an ye aya 12 wa qala allazina kafaru lillazina amanu ittabi'u sabilana walinahmil qatayakum yayi ko kafiri dɔw ko u ɲɔgɔnna wɛrɛw ma kafiri kumabaw sa suma belebele ninnu walima kafiri ɲɛmɔgɔba ninnu olu b'u kanto kafiri misɛnninw ma cɛw k'a ye tugu an kɔ lahara an b'aw kuma bɔ Ala ko k'a fɔ olu de ye ko lahara wallahi maa ka dɔnni tɛ da maa kun wa maa yɛrɛ tɛ se ka maa kuma bɔ wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa foyi tɛ adamaden ye min kɛ kɔ wa an laysa lil insani illa amaluhu wa sa'yuhu kɔrɔ de foyi tɛ adamaden i yɛrɛ ka kɛlen ani ka wuli ka jɔ kɔ wa anna sa'yahu wa i ye baara min kɛ sawfa yura a bɛna k'i tigɛ wa i bɛna ye wa anna amalahu sayu'arradu alayhi yawma alqiyama wa yarahu fi mizanihi i ka baara k'a bɛna daŋɛnɛmaya i ye kɛnɛ jalan papara kan lahara jɔ don wa i bɛna sara la a bɛna bila i ka mizan kɔnɔ summa yujzahu n'o kɛra i bɛna sɔrɔ ka sara jaza al awfa sara dafalen na sara min ni fɛn t'a diɲɛ kɔnɔ summa yujza bi amalihi jazaa atammil akmali wa huwa wa'idu lil kafir wa lil mu'min aidan ni ye layidu kan ye min taara Ala bolo kafiri ni mumini bɛɛ lajɛlen k'a fɔ i ye baara min kɛ kelen t'a diɲɛ ni Ala bɛna a bɛɛ k'i tigɛ wa anna ila rabbikal muntaha wa i k'a dɔn k'a fɔ seginyɔrɔ ni laban o ye Ala ta'ala de fɛ ye ilayhi jalla wa ala al marji'u wal ma'abu wal masiru fa yu'aqabu wa yusibu seginyɔrɔ ni laban o ye Ala de fɛla ye wa Ala de bɛna barajitigiw sara u ka ɲumanya la ka jugumangɛla ɲangata a ka juguman kosɔn faamu cogo ɲuman Allah subhanahu wa ta'ala kɛ o d'an ma ni ne sɔrɔla ka lase aw ma bi sigida la Ma'dubatul Quran k'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la ka duwawu kɛ k'a deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ seli belebele min kun dalen don an kan n'o ye seliba ye Ala ka a ɲuman don an kan ka musakaw nɔgɔya ka a waro hɛrɛ la k'a kɛ an seli fɔlɔ ye Ala ka n'a kɛ an seli laban ye an bɛ an ka foli a n'an ka waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di an ka diinɛ ɲɛmaa ma Amirul Mu'minin cɛ min nalen silamɛw ɲɛmaaya la Mali jamana kɔnɔ an y'a dɔn k'a fɔ ɲɛmaaya kɛcogo ɲuman an y'a dɔn tumana min na ale nana ale de y'a bɔ k'a di a kunna nafolo ka tila k'a ni di san 40 ani kɔ bɛ ale de b'a la ka wele da ko jamanadenw a y'aw janto a yɛrɛ la diinɛ tɛ foyi ye Ala dɔn kɔfɛ laadiriya kɔ ka fara wali nafolo la ka tilen ka hɛrɛ kɛ i yɛrɛ ye ka hɛrɛ kɛ i ka denbaya ka hɛrɛ kɛ jamanadenw san 40 kɛla a ka wele da bɛnbɛn nin de ma o kumana fɛ a y'a bolo sin yɔrɔ min an bɛɛ y'a ye bi tile bɔra ye ni laadiriya tɛ jamana ti jɔ ni tilennenya tɛ jamana ti jɔ ni ɲɔgɔn dɛmɛ tɛ jamana tɛ yen o de kama ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na ale ye wuli ka jɔ kɛ miliyari caman ka dɔkitɛrisow jɔ ka jamanadenw furakɛ miliyɔn caman ka mɛnɛrisasow jɔ walasa ka kunfinya kɛlɛ miliyɔn caman k'a don an ka sɔrɔdasiw la miliyɔn caman k'a don balo la Sherif Usman Madani Haidara a n'a nɔfɛmɔgɔw k'a di fantaw ma refusew ma minnu ka duguw jenina minnu ka duw jenina yalasa k'u ɲɛji cɛ ni a ye a bɛ fɔ nin de ma ko diinɛ n'i y'a mɛn ko silamɛya nin de don o kumana fɛ kuma tɛ Sherif Usman Madani Haidara ale bɛ baara de la ale bɛ wuli ka jɔ de la wa a ka juguya ani bankɛli a la o ma kɛ foyi fɛnɛ kama o layidu wɔɔrɔ in de lakalili kɔ faamu cogo ɲuman Allah ta'ala kɛ a di an ma an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وشكرا لكم في أمان الله
بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى